Renouveau télé lajabagaw anga folibe aw bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maaw ma sɔgɔlen no aw na ni sanga kɔnɔna la bɛɛ bɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi ye juma ye décembre kalo tile 3 san 2021 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira aw ye Renouveau télé alisukandila ma million caman bɛ o sɔgɔlen no aw na ni sanga kɔnɔna la kunnafoniya ko o nasira fɛ aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera ka baarakɛyɔrɔ la n'aw ka teliw bɛ Renouveau la an ka foli bɛ aw ye minnu sɔgɔlen no aw na sokɔnɔnaw la an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma lamɛnbaga jamakulu an mana sigi nin kɛnɛ kan an tɛ ɲinɛ aw kɔ cogoya si la radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an minnu sɔgɔlen no aw na bɔlɔlɔsiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Renouveau FM Renouveau télé page sanfɛ an ka foli bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ni sanga kɔnɔna la ko bɛɛ k'i bisimila bi jumadonya décembre kalo tile 3 Renouveau matin ale kɛnɛ kan sɔgɔmada in na kumaso kɔnɔ yan nɔ an maa fila bɛ yan Amadu El Konare ka fara ne yɛrɛ kan aw ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ bɛna fara ɲɔgɔn kan sisan ka di aw ma aw ka kunnasiri in ye o bantɔla ye Amadu i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tomota somɔgɔw bɛ di walima Aja i ni sɔgɔma Aja Fanta Tomota baasi tɛ n bɛ Ala tanu tabarikala a bɛ cogo di jilati ma kɛ bozo ye maa min yɛrɛ bɛ yen n'o se ma don a la fiyewu tɔgɔ tɛna fɔ bozo ko la bi ye juma ye jɔakun bɛ laban bi an tɛ kɛlɛ kɛ jumadon fɛ sabula ale ye lahɔrɔma don ye bato don b'i den ka mɔgɔ kilashe k'e tɛ kɛlɛ kɛ jumadon fɛ d'accord o tuma i bisimila Ala k'an sɔn hakili ɲuman na amina ya an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi ko siga t'a la Ala k'an kisi bi tile ma tɔɔrɔw ma dɛngɛrɛnɛ bɛ fan o fan Ala k'an kisi o ma amin min ye sɔrɔ bɛ sabati fan min fɛ Ala k'an kunsigi bi amina yarabi o duwawu ka di kojugu Ala ka duwawu kelen bɛɛ lajɛlen minɛ Amadu n'an sigira an ka kɛnɛ ninnu ka jumadonyaw fɛ an bɛ duwawu kɛ an faso ye ni o ye Mali ye halisa an bɛ duwawu de kɛ Ala ka na ni basigi ye Mali kɔnɔna na Ala ka na ni lakana ye Mali kɔnɔna na maliden kelen-kelen na ka se ka bɛn kan kelen ma ɲɔgɔn buruja tile min bɔlen don yarabi Ala ka dusukun sabati ɲɔgɔn kɔrɔ a ko ka se ka nɔgɔya Ala k'an kisi an kumakanw kana bila bɔlɔlɔw sanfɛ amina yarabi ayiwa o kɔni ye duwawu duman ye o la bi juma décembre kalo tile 3 Renouveau matin kunnafoniyaw bɛna boli minnu kan olu filɛ nin ye an y'a ye k'a fɔ kunu tilela fana t'o dunnen kɔfɛ ka taa se wuladafɛla ma fɛn bɛ tali kɛ kumakan dɔw la o folofolo la réseaux sociaux sanfɛ fɔ cogoya wɛrɛ la bɔlɔlɔw sanfɛ kumakan ninnu kɔni y'a jateminɛ a bɛ tali kɛ fanga furancɛ fanga premier ministre Choguel Kokala Mayiga kumakan in kɔni ni ale kumakanw bɔlen don audio min kɔnɔna na kuma camanw bɛ fɔ o ye anw ka sɔgɔmaden na décryptage babu ye ko yalima audio min bɛ folofololi bɔlɔlɔ sanfɛ k'a daminɛ kabiri kunu wuladafɛla ka na se fan bɛ wagati min na i ko sisan an bɛ se ka faamuyali jumɛn de kɛ a ko ɲɛ kan anw ni Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ale bɛna walawalali kɛ o ko kan don tɛmɛnenw na jɛmukan kɔnɔna la an bɔra ka kuma aw ye dugu dɔw ka lahalaya ka dugu min ni gɛlɛya bɛ olu yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa fɛn bɛ tali kɛ sanubɔyɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu maa dɔw ni duguladen dɔw sera ɲɔgɔn ma an kɔni ye kuma di duguladenw ma sɔgɔmada in na an bɛna kuma fɛnɛ di fɛn bɛ tali kɛ o sanubɔyɔrɔ in ma ɲɛmaa dɔw ma o fɛnɛ ka se ka u ka version fɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ o koɲɛw kan fɛn bɛ tali kɛ bi décembre kalo tile 3 ACRT o maa ɲɛmaa Isa Kawjim ale kɔni bɛna kɛ kiiritigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ bi o la kunnafoniya jumɛn kan ka di a ko ɲɛ kan an bɛ se ka mun de faamuya o koɲɛw kan yalima ko farati jumɛn yankalen don Isa Kawjim ale kunna a ka bi kiri koɲɛw kan aw ni Umar Babu Sidibe bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ka bɔ groupe Renouveau la yan nɔ ale bɛna o kunnafoniyaw kan olu di an ma i n'a fɔ ladala ko la Amadu El Konare bɛ yan don kibaru kama Sori Ibrahim Diallo ale bɛ siraba kanaw la a bɛ jateminɛw la bi jumadonya taa ni ka segin bɛ cogo di sɔɔni ani Sori bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ kɛnɛya kunnafoni o ye Hawa Daɲɔgɔn ka wuli ka jɔ ye Alexis Kalambiri ale bɛ bisimila jɛmukan in ta ko filanan kɔnɔna na a hakilina ye mun ye a ma sɔn min ma bi Mali kɔnɔna na a bɛ bɔ ka o laseli kɛ don kibaru di sɛbɛn minnu bɔra bi juma olu ɲɛ fura fɔlɔ laseliw olu fana bɛna lase aw ma ka fara anw ka don fɔli duman ale kan wagati boloda cogo an bɛ don baaraw kɔnɔna la sisan ni ale ye
wagati ale bolo da cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la sankolo o bɛna jɛya mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la mɛ fɛn bɛ tali kɛ tawudenikaw fɛ yen nɔ tawuden marabolo kɔnɔna la ko nɔgɔ bɛna tigɛ kaba la fo nɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fiɲɛ min kɔni a daminɛ a fanga tɛ bonya kosɛbɛ mɛ tagalen ɲɛfɛ tile journée kɔnɔna la a fanga bɛ se ka bonya wagati ni wagati a bɛ dépend marabolow cogoya la o la an ka jamana kɔrɔnfɛ marabolo ka taa se camancɛ marabolow ma ko gɛlɛya fitininw bɛna na don olu ka yɔrɔ janfilɛli la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye ni o bɔra la jamana in fantɔw fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛ nana don yeli la o la ko bi tilega in na température kumabaw ni kunu fɛnɛ ta ko yɛlɛmaba tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ kayikaw tilega in na aw ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 39 ye kulikoro olu ta bi jɔ 37 la sikaso marabolo kɔnɔna la tilega in na olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ digiri 36 ye segukaw olu ta bɛ kɛ 37 ye mopti olu ta bi jɔ digiri 36 la Tombouctou olu ta bɛ kɛ 34 ye gawokaw olu ta bɛ kɛ digiri 35 ye Kidal marabolo kɔnɔna na tilega in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ digiri 32 la Menaka olu ta bɛ kɛ 34 ye Tawudeni olu ta bɛ jigingana 26 la Buguni ani Kucala olu ta bɛ kɛ digiri 37 ye Kitakaw olu ta bi jɔ 38 na Nyoro olu ta bi jɔ 37 la Nara marabolo kɔnɔna la tilega in na olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ digiri 36 ye Douanza olu ta bi jɔ 35 la Sankaw olu ta bi kɛ 37 ye Banyangara marabolo kɔnɔna la tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 36 ye Joila olu ta bi jɔ 37 la Bamako district kɔnɔna la Sankolo o bɛna jɛya dɔɔni fɛn bɛ tali kɛ funɛnɛ fiɲɛ la o bɛna ci nka fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ ko gɛlɛya fitininw bɛna na don yɔrɔ janfilɛli la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye yɔrɔ janfilɛli ma daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 10 bɔɲɔnko la tilega in na finteni hakɛyaw olu bɛ kɛ digiri 37 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 39 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 3 ye wagati boloda cogo ye nin ye sɔgɔmada in na ka di aw ma a kun ye aw kelen-kelenna ka se ka aw ta ni aw bila don nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 26 ye kɛnɛ bɛ to Amadu bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye kunnafoni ale bɛ maa fa ni ma dumuni kɛ Amadu i tɛgɛ falen don kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen sanuman na bɛ sira di ma i ka maliden kelen-kelenna ladɔnniya Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan tabarakala ani ce a y'aw bisimila bi ye juma ye minnu y'a filɛbaw ye n'u b'a la ka kibaruyaw ma kɔnɔ ko kibaruya waati selen filɛ nin ye minnu daɲɛ kumabaw bɛna tali kɛ Isa Kawjim ale ka kiri min tun jaabi kunfɔlɔw tun bɔra ni a kun fɔra ko kalo 3 kaso k'a yira k'a fɔ wulikajɔw ni damakasiliw la fɛn caman kɛra Isa Kawjim yɛrɛ kɔni tɛ député CNT bulo maa ye bilen kan an bɛ waati min na ko bi don min fɔra ni o ye jaabi bɔli kurali o bilalen don bi kan an ka kibaruya dilaw bɛ a wulikajɔw la ni min bɔra la yanni wulafɛla cɛ renouveau bɛ kibaruya lase aw ma an bɛna kuma a ko ɲɛw kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la kunungo an y'a fɔ min ye soci minnu kɛra ko pankuru jigi kɛnɛ ni a kɛra kiri ni wɔyɔ ye waati min na Jɔn Kɛjara ale tun bɛ ministre min ɲɛsinen don an ka duba kɔnɔna ko ani k'a dɔ dugukolo ko ɲɛw ma jamana faamaw y'a kanu ka se ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi olu kana sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan baaraba de b'u bolo Yusuf Kulubali bɛna a da don mun na jɛmukan in daminɛ kɔnɔna la Dr Shogel Kokala Mayiga kɛlen kɔ ka wulikajɔ kɛ ka taa maa caman sɛgɛrɛ a kɔni ni o tɛ wulikajɔ kɛ ka se bobow ma ka taa yira k'a fɔ ani olu bɛ ɲɔgɔn fɛ u kan ka dɛmɛ i n'a fɔ jamanaden tɔ an bɛna kuma o fana ka bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɔnɔna la min ye k'a da o kan bi bɔlɔlɔ kumaw folofololi ciyalen don kosɛbɛ an bɛna da ma o la jɛmukan laban na Isa Kawa bɛna walawalali kɛ o la kosɛbɛ min ye an ka kibaruyaw la gulomaba ye ninnu ye sisan dani nɔ an bɛna misɛli caman bila minnu cɛ ma ni nka kibaruya guwakala cɛ ka bila olu sanfɛ suma ka se ka bolo aw ye Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan kibaruyaw la aw minnu ye cɛw ni musow ye bɛɛ k'i bisimila bi juma don kibaru kɛnɛ dayɛlɛ la
Isa Kaujim ale kɔni ye bɔli dɔ kɛ bɔli min bɛ n'a ka bɔli tɔw ma kɛ kelen ye sabula kuma ciyara kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ CEDEAO ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun b'an ka jamana kɔnɔ n'o tun ye Hamidu Boli ye ale kɔni gwɛnna o kɔni na Isa Kaujim ye kuma dɔw kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kuma ciyara kosɛbɛ minnu na a ye tɛngɛlɛ Mali ta kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana faga ɲɛma Dr Shogel Kokala Mayiga ma o kama kiiri tigilamaw kɔni ye wele bila ma k'a ɲininka dalakan minnu yɛrɛ taara laban ka Isa Kaujim datugu kaso la nka ka kɛ ni sutura birifini minnu ni sariya minnu tun b'a kɔkɔrɔ waati CNT tɔn de yana janko o ɲɛma danga naani na tun do olu kɔni ye bolokɔrɔta dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ a ka bɔ kaso la sabula k'o ye sariya sɔsɔba ye o kɔni hakilinaw jamana faamaw ye o bato nka o dugujɛ kelen bɛɛ jamanakuntigi Asimi Goita ale ye sariyaw bɔ ni ka Isa Kaujim gɛn ka bɔ wasadenw olu cɛla kiiri kun fɔra k'a fɔ min ye kalo damadɔ kaso na kɛ jaabi laban minnu bilalen don ka man kɔnɔ kɔni kun fɔra ko ye décembre kalo tile 3 ye bi ye o don duman dɔ ye o kama bi wulikajɔw bɛ senna min ye renouveau ka ɲɛmaw yɛrɛ hakilinaw ta ka ba min ye jɛkulu dɔw bɛna taa jateminɛ kɛ a ko nasiratigɛ la ni min bɔra o ko la o bɛna lase aw ma nka yani jaabi cɛ an ye maa caman da sumusumu maaw hakilina ye 2 ye a ko la minnu bɛ ni olu b'a la k'a lajɛ ni dusumanɲɔ o caman ko Isa Kaujim maa bɛɛ ni cogoya don n'a ma ɲa k'a fɔ kabi M5 ko wulikajɔw daminɛna kabi imam lapasali fɔ ka se bi ma Isa Kaujim ye maa cogoya min ye ko bɛɛ lajɛlen kan ka dɔ a la hali n'a b'a hakilina fɔ a b'a fɔ ni dusumanni ani k'a dɔn k'a fɔ makanci minnu ye ko a kan ka dɔ bɛɛ ka bato taabolo kan k'olu ka fɛ ni a ma ɲa k'a gwɛnna ka bɔ wasabulon na ka ban ko jamana faamaw kiiri tigilamaw kunga lajɛ ni ɲɛ waasa yafa yɛrɛ bɛ se ka kɛ Isa Kaujim ma nin ko in ka to ta ko a n'a kɛ bilasirali ye nka maa minnu fana bɛ yen ni olu kɔni ye u sinsin kiiri sariya kisɛw kan olu ko maa min bɛ yen ni ɲagina sariya ka jateminɛ na n'a gwɛnna ka jɔ i la ko danganaya minnu kan ka kɛ sariya kɔnɔ k'olu kan ka bato jamana kɔni maa 2 bɛɛ lajɛlen b'a la k'i hakilina fɔ tantɔ nka nin bɛɛ ye kɔfɛ kumaw ye kiiri tigilamaw olu de ye a bɛ fɔ ma nansarakan na les seuls maîtres de lieu olu bɛna taa hakilina minnu ta o kɔni ye i k'a dɔn tarafa tayini de ye kiiri mana dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na ni min bɔra a la renouveau ka cɛden minnu bɛna a y'a kɛnɛ kan u bɛna wulikajɔw kɛ bi 19h wagati ka se 20h ma an n'a kibaruya bɛɛ lajɛlen salo renouveau ka kibaru kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ wulikajɔba dɔ kɛra Furancɔrɔ fanga ta ko gale waati kɔnɔna la waati min na Bandaw ale ni Moktar Wani bɛ fanga ɲɛmaaya na ni o ye minisiri Jɔnkɛ Jara olu ni u jɛw ye hakilina dɔw ta k'a fɔ min ye an ka pankuru jigi kɛnɛ min bɛ yen ko yen ninɔ kɔnɔna la wulikajɔw kɛra ka se ka taa maa caman ka sow ci so minnu bɛ yen ni a fɔra k'u tɛ sariya kɔnɔ sabula ko olu ka jate la kɛnɛ fiyɛfiyɛ min bɛ pankuru jigiyɔrɔ cɔ a la ko b'o kan nka yɔrɔ hakɛ minnu fɔra a la kɔni jahadi bonyana kosɛbɛ sabula Bamakɔ sigida caman bɛ yen minnu bɛ pankuru jigiyɔrɔ masurunya la n'o dɔ ye Sirakɔrɔ Meketana o dɔ ye Guana ye o dɔ ye Kalaban yɔrɔ caman bɛ yen minnu bɛ yen ni kiiri ni wɔyɔ wulila yɔrɔ la so caman yarala k'u da o duguma jamana faama kura minnu bɛ yen sisan olu y'a kanu ko sɛgɛsɛgɛli dɔw ka kɛ a ko kan o kama jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛna jateminɛ kɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen na hali ni y'a sɔrɔ ko in tɛna tulu tigɛ Yusuf Kulubali b'u ka jɛkulu cogoyaw ɲɛfɔ an ye. Senka a ka baaraw de bɛna kɛ ka jateminɛw kɛ maa minnu kun nin kɛnɛ kan ale ni yɔrɔci minnu kɛra zone aéroportuaire la Bamakɔ senu o gafew kun kan o de la a bɛna jateminɛ yɛrɛ kɛ yɔrɔ ye minnu jatelen i n'a fɔ zone aéroportuaire ni mɔgɔw b'o sanfɛ ale ni mɔgɔ bɛ zone aéroportuaire yɛrɛ min sanfɛ o bɛ lahala jumɛn na nin waati in na maa minnu sigilen don a kan u sigira cogo di o baara ninnu bɛna kɛ maa minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na n'olu ka sɛbɛnw ye o sɛbɛn ninnu yɛrɛ nasuguya ale ni fo ka taa se maa min ye sɛbɛn ninnu d'u ma ka kɛ ni nin degré yɛrɛ sariyaden filanan ye nin kulu in ka baara dɔ fana bɛna kɛ maa minnu bɛ zone aéroportuaire kan k'olu bugunatigɛ dɔn ale ni k'u tila sigiyɔrɔmaw ye ale ni k'u sigi kulu ni kulu ka kɛ n'u na waatiw ye ka jateminɛ kɛ cogoya min na ale ni fɛɛrɛ minnu bilala sen kan walasa ka yɔrɔw ci nin kulu kofɔlen in a bɛna jateminɛ wɛrɛ kɛ maa minnu kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in sanfɛ olu ye musaka minnu don u ka yɔrɔw dilanni na ka fara o kan nin jɛkulu in a bɛna jateminɛ fɛnɛ kɛ yɔrɔ minnu cira ani yɔrɔ minnu kan ka ci olu musaka la a ka baaraw bɛna kun cɛ ni laɲini sɛbɛn ye min n'o bɛna di
faamaw ma i n'a fɔ nin degré sariyaden filanan b'a fɔ cogo min na nin sɛgɛsɛgɛli baara ninnu ka kɛ ni degré sariyaden filanan ka fɔli ye a bɛna waleya kulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ de fɛ n'o yɛrɛ bɛna bila sen kan minisirisow ka jateminɛ baarakɛyɔrɔw fɛ o de la nin kulu yɛrɛ a ɲɛmaya bɛna di ministère de la justice ale ka cɛden min kɛnɛ kan o de ma a yɛrɛ bilalen don sen kan ni ministère de la justice ka maa 3 ye ka fara o kan maa minnu bɛ kɛnɛ kan olu ka maa 4 maa 3 ka bɔ diinɛmaw fɛ yen olu yɛrɛ bɛna ta ka kɛ ni minisiriso min ɲɛsinnen don diinɛko ma u ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ye maa 2 ka bɔ ministère de l'administration territoriale la maa 2 ka bɔ ministère de la sécurité la maa 2 ka bɔ ministère des transports la maa 2 ka bɔ ministère des domaines na maa 2 ka bɔ direction générale du contentieux de l'état la ale ni maa 2 ka bɔ commission nationale des droits de l'homme na fɛn bɛ tali kɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen mina sigi sen kan o ɲɛmaa ye service judiciaire inspecteur chef ye o yɛrɛ bilalen don sen kan ni inspection des services judiciaires o ka maa 2 ye ni inspecteur en chef yɛrɛ b'o la inspection du ministère de l'administration territoriale o ka maa 2 ministère de la sécurité o ka maa 2 ministère des transports o ka maa 2 ale ni ministère des domaines o fana ka maa 2 nka mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka min na nin waati na o de ye k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ nin kulu min filɛ n'a bilala sen kan olu bɛna se ka waleya min bɛ ka kɛ zone aéroportière kan kabini san caman o waleya bɛɛ lajɛlen lajɛya wa. Yusuf Kulubali a ma daminɛ o jaabiw na sɔrɔ o kɔni tɛna sɔrɔ sisan dannen no an ka to a baaraw ka daminɛ fɔlɔ min ma bɔ a la n'a kɛ kibaruya renouveau na o ko lamana aw ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga ministre ɲɛma a ye taama dɔ kɛ kunu taama min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ n'u garisɛgɛ donna lujura la ni kuma gwɛlɛyar'u ma ni mɛnni n'o ye bobow ye olu ka jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko IMAV ani k'a dɔn k'a fɔ minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'olu tɛ yeliba kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu minnu bɛ yen ni ministre ɲɛma y'a kanu ka se ka taa u fana lajɛ gɛlɛya jumɛn b'u kan a ka dantigɛliw kɔnɔ a ko ninnu ye maaw ye an n'u bɛɛ lajɛlen ye hakɛ kelen ye ala ɲɛkɔrɔ nka ala ye lujura dɔ bi u kan ni o ye yelibaliya ni mɛnnibaliyaw ni kuma yɛrɛ gɛlɛya ye ko jamana bɛna dɛmɛ lase u ma walasa ka to u fana kɔkɔrɔ u kana kɛ den kɛrɛfɛ fɛn jamana kɔnɔ Bakari Siribe tun bɛ jamakulu nɔfɛ an k'a lajɛ. Les aveugles ale ye jakulu ye mun sigira sen kan san 1972 a sigira sen kan Ismaël Konate fɛ n'ale yɛrɛ tun ye administrateur civil kɔrɔ ye jakulu min ka baara bɛnnen don an bɛ donni min na i ko bi k'i cɛsiri maa minnu bɛ yen ni ala ye olu lajarabi lujura la olu ka kalanko an'u ka baarako fo ka taa se u ka jo sariyaw ma Mali jamana kɔnɔna na premier ministre ɲɛkɔrɔ u ka jakulu ɲɛma a y'i da don u ka gɛlɛyaw la k'olu ɲɛfɔ donc a nana k'a dɔn gɛlɛya minnu b'an kan jasa an ka fanga fara ɲɔgɔn ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ la ni transition kɔnɔna la o dɔ ye an ka lakrɛ ko ye parce que n'i y'a jateminɛ an ka lakrɛ tɛ ka san lakrɛ camanba b'an bolo mun valeur bɛ taa fo 113 millions na o ma san o ye dɔ ye gɛlɛya dɔ fana ye subvention mun bɛ di lujuratɔw ma an bɛ kuma lujuratɔ bɛɛ tɔgɔ la o subvention in ka dɔgɔn n'i y'a jateminɛ institution bɛ ka baara min kɛ pour que ka lujuratɔw tɔpɔtɔ donc c'est normal u ka subvention dɔ ka fara kan pour que baara minnu conféré u ka se k'o kɛ gɛlɛya dɔ fana an bɛ baara kɛ ni minɛn mun ye kalankɛ minɛn n'o ye matériel didactique o sɔrɔli ani o ntanya an na an ye gɛlɛya fanba bila o kan ani fana fɛɛrɛw ka tigɛ jasa kalan yɛrɛ ka se ka sabati lujuratɔw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen na jakulu nin n'o ye Union Malienne des Aveugles a ɲɛmaa ka kumakan na a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ olu sen donna transition ka baara bɛɛ lajɛlen na o de kɛra sababu ye u ka sariya kɛsɛn bɛ n'an b'a fɔ ma la loi 027 k'o lawaleya u ka jakulu ɲɛmaa y'a da don gɛlɛya minnu na k'o ɲɛfɔ n'o dɔ ye lakrɛ sannibaliya ye premier ministre y'a hakilina fɔ o kan. Ils ont fabriqué de la craie. Mais qu'est-ce que ça coûte à l'État d'acheter cette craie-là et donner dans les classes au nom du président de la transition? Car la transition est au fond là. A te faut tout nico avec la craie produit. Quand la craie marche, la craie n'est pas bonne en haut de Malion t'a de préféré follow, mais au gars qui fait qualité maïfa. S'il y a la qualité, au t'a de préféré follow. Tous les États font comme ça. U ka visite kun cɛra ni u ka yɔrɔ dɔw lajɛli ye i n'a fɔ reprographie u ka salle de classe u ka salle informatique fo ka taa se lakrɛ bɛ dilan yɔrɔ min na n'o tɔgɔ ye ko Sopram. Tabarikala kuma no belebele dɔ ye an yɛrɛ mun bɛ dilan an yɛrɛ k'an ɲɛsin o ma nka a ka ɲini u fɛ u k'a kɛ ɲuman ye min tɛ maaw degun
ni ɲuman dilanna jamana yɛrɛ k'a san yani fournisseur baw dɔw ka taa dɔ fara o fana sɔngɔ ka jamana kɔ kan ni lakɛrɛ kala kelen ye dɔrɔmɛ a bɛna fɔ ko lakɛrɛ kala kelen 15 ye jamana joli bi bɔ kosɛbɛ n'a bɛ dilan yɛrɛ fɛ a ko k'a kɛ ɲuman ye waasa sɛbɛnni bi nɔgɔya cogo min na n'o tɛ n'a fɔra ko mɛtiri sara tɛ bɛrɛ bɔ i da foronen don ka tila k'i da foro tableau lakɛrɛ kan o fana ye gɛlɛya wɛrɛ ye a ko kɔnɔna la an ni lakɔlikaramɔgɔw na to ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ marabolow ka bolo kan n'o ye enseignants des collectivités ye Bamakɔ yan nɔ olu fana ko ɲɛ tɛ ka da u ka sara kan ko fana kɛlen don kata bana ni solasiri 6 ye o kama sa u y'a kanu tile 2 in na k'u tɛ cɔli kɛ kilasi kɔnɔ bilen ni u ka wariw ma bila u la Mbalayɔrɔ o fana ko kɛlen don gɛlɛyaba ye kama an ka kibaruya ɲininaw ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛɲini k'a ko kan an k'a lajɛ. Bila la a donnen don parce que ko kurati verset fin de do kurati a donnen don a mɛnna an bɛ situation nin ta ka segin nin la mɛnna bi kuma tɛ san kelen tɛ fila tɛ a bɛ san dama dama bɔ pour que an ka sara sɔrɔ waati bɛ n delila k'a fɔ ka radio aw ka tele yɛrɛ kan ko non bɛɛ bi sara a donnen tɛ mais enseignants kɔni n'u ta sera dɔrɔn fɛn bɛɛ ka dɔn ko enseignants ma sara parce que a bi dɔn cogo di fo an ka taa baarabila la o de la bon voilà an ka sara bi kɛ parce que waati dɔ la n bɛ taa fo le 5 la waati dɔ la fo le 10 an yɛrɛ t'a dɔn waati min an bi sara parce que waati bɛɛ problème kɔni bɛ min b'a empêcher an ka sara ka kɛ a waati la a daminɛna de le 25 parce que an fana esprit dɔ bɛ yen lettre dɔ sɛbɛnna ministre dɔ fɛ bon voilà ka yira ko bon voilà vraiment saraw ka kɛ le 25 ye saraw ka kɛ mais an t'a dɔn mun de bɛ ka bali sara nin a tɛ ka kɛ le 25 yɛrɛ kuma tɛ hali le 30 bi an bɛ jumɛn de la on est au 2 aujourd'hui an bɛ 2 de la an bɛ se 3 la signé peut-être fo semaine wɛrɛ an yɛrɛ t'a dɔn waati tan ka sara la a bɛ kɛ waati min minnu b'a kɛ u b'a kɛ waati min y'u ja bon an t'a dɔn mun kama nous on comprend pas parce que an ye explication ɲini fan bɛɛ pour que vraiment an ka se ka dɔn mun de bɛ yen problème jumɛn de bɛ yen an ye bɛɛ touché an ka autorité minnu bɛ yen en tout cas u bɛɛ b'a dɔn bi an bɛɛ la min la et puis le problème c'est quoi minnu b'an gérer autorité ni fɛn dɔw bɛ yen u ka sara kɛra minnu bɛ exigence kan ko bon voilà non u y'a daminɛ tuguni u t'a kɛra ka ban dɔw mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ sara kuma la bi mais bon hali sisan an de b'a la ça veut dire que bon voilà école kɔni vraiment c'est pas une priorité parce que imagine toi denmisɛnnin hakɛ min bɛ yen bi u tɛ ka taa école la nin kama bon voilà a kuma tɛ kɛ foyi parce que dɔw ta bɛ ka taa école la. tabarikala ɲɛfɔli fila tɛ sara kɛbaliya joona la dɔw ka yɛrɛmabila ni an mago tɛ maa wɛrɛ la o dama dɔrɔn don n'o tɛ jate bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ sara processus bɛ se ka kɛ hali sara bɛ se ka kɛ kalo jɔra bi le 10 sara bɛ kɛ min ye Kulikoro gouverneur n'o ye colonel Lamini Kapori Sanogo ale y'o kɛ o bɛ sen na kaba kɛra gouverneur ye sarako la o y'a sɔrɔ sara bɛ kɛ kalo kelen tɛmɛnen kɔ hali bi fɔ tile 20 sanfɛ a ye bɛɛ lajɛlen lasigi maa o maa bɛ sarako rɔ ko ni a balana maa min na o tɔgɔ ka fɔ yafa na ko ma kalo min dar'o kan kalo sara kɛra le 10 o kuma hali a ma le 20 sɔrɔ o kuma k'a ta o don la fɔ bi Kulikoro mara collectivité maa si tɛ mankan ci sabula sara bɛ kɛ kabi kalo tile 15 o kɛlen don nimisi wasa ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ nka dɔw yɛrɛ bɛ taa hali sara juru dɔ saga feerelaw la fɔlɔ olu ma taa o feere darawuli sugu rɔ ka tila ka dɔ sɔrɔ o kan nin bɛɛ ye gɛlɛya ye sarako la min kan ka lajɛ sanga kɛra 40 walima 41 ye Fanta Tumota kuma nin bɛ kibaruya kun bila yan fɔlɔ yan'an ka munumunu n'i y'a sɔrɔ i sen bɛ sara kɛbaliya joona a sɔri la wa i wuli k'i jɔ i jɔyɔrɔ la sabula a kɛlɛ wulitɔ don. Amadu sera sabali dɛ e ko k'e kelen k'a bɛɛ fɔ sigiɲɔgɔnya projet jumɛn sigiɲɔgɔnya ne da t'a la n'i y'i sigiɲɔgɔn ko y'a kunna i b'i jɔ i jɔyɔrɔ ala yɛrɛ ko ten kuma n'i sen bɛ sara paratuli la walima ka taa di commerçant ma ka tɔnɔ ɲini a kan a ko waa wulitɔ don dɛ o tuma ala ka tiɲɛ dɛmɛ Sori Ibrahim Diallo an bɛ taga ale fan fɛ o b'a yira k'a fɔ siraba kunnafoniyaw olu di wagati sera aw ma min b'a to aw ka taa ni ka segin kɔnɔna na aw ka se ka aw ta fanw dɔn.